karamɔgɔ dama tun kɔnɔ i ka yamaruya la min tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon alimaso alima kumana alima ko jɔnni m'a fɛ ka java jugu jagoya galo da jamana sanfɛ ligelige la dɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ i mana tibi taba k'a fɛn o fɛn fɔ an bɛ don min na i ko bi sɔrɔdasi cɛŋana minnu bɛ yen n'u ye fanga ta yawu a ko i k'a dɔn ninnu bɛ ɲɔgɔn don yɔrɔ dɔ u bɛ ɲɔgɔn bɔ yɔrɔ dɔ wa i k'a dɔn u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo su ani tile maaw kamana guwanlen don k'a dɔn ninnu ka gindo ye fɛn min ye o de kama bɛɛ lajɛlen minnu ye jugu ye olu b'a fɛ i k'a dɔn ka gɛlɛya ja kusa bange ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn k'u ka t'u mako la dɛ sɛbɛnnikɛla ko ja maa bɛ maa jaabi k'i ka kalo jɔ i la k'a sɔrɔ i m'i da waga i ma sɛbɛnni kɛ a ko min ye nin sɔrɔdasi cɛŋanaw Asimi a n'a jɛw don n'a dugujɛ u b'a la k'o de jira an ka jamanadenw ni diɲɛmaa na a ko min ye i k'a dɔn colonel Sadio Kamara ministre de la défense des anciens combattants i k'a dɔn k'a fɔ ko a yera kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ min bɛ yen ni a bɛ bɛn ni kelenya i k'a dɔn Zira Sunba a turulen wari a b'o de kɛnɛ ko fɔ dɛ n'i y'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ rencontre des chefs d'état-major de l'armée et des chefs services maa minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔdasi finitigi bolofara fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ garde nationale min ye gendarmew surasiw a bolofaraw polosiw ni sapeur pompiers olu bolofara fɛn o fɛn ka ɲɛmaaw bɛ yen ka taa se kɛlɛdagatigiba yɛrɛ ma n'o ye chef d'état-major des armées olu bɛ jɛrɛ mun kɛ ka to ka lakana kibaruya di Mali yɛrɛ kɔnɔ an b'a kɛ cogo di kɛlɛdaga la dugubaw kɔnɔ cogodaw kɔnɔ mun fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan waasa lakana ka kɛ bil haki ye a ko jɛrɛ min bɛ deli ka kɛ kabi Mali kɛra Mali ye min ye ministre Sadio Kamara ale yɛrɛ ministre tɔ wa a taara o kɛnɛ kan u y'a kanu a yɛrɛ kana a kana lakana bolo bɛ cogo min na a kana o bɛɛ ka faravasiya a ɲana a taara o kɛnɛ kan tabarikala sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin ɲɛ galabo kura don an ka cɛdenw na maa minnu bɛ yen i k'a dɔn laadala chef d'état-major awa i k'a dɔn général des armées n'o ye général Umaru i k'a dɔn Jara ale de bɛ jɛrɛ ɲɛmaaya nka min ye i k'a dɔn polisiw ka ɲɛma surasiw ka ɲɛma gendarmew ni gardiw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaabaw u y'a kanu min ye i k'a dɔn ministre yɛrɛ ka n'a kɛnɛ kan a ka n'a ye sɔrɔdasiya gun kan olu ka ɲɛmaaba bɛna dantigɛ kɛ polisiw ta bɛ ten gendarmew ta bɛ ten i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kɛra ministre yɛrɛ sigilen ɲɛna walasa k'a dɔn lakana yɛrɛ bɛ cogoya min na wa a kɛnɛ kan'a na a nimisi wasara kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ bɛɛ ni kelenya min yɛrɛ bɛ an ka nin sɔrɔdasi cɛkuluw ka bolofaraw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sewa kosɛbɛ wa a y'a jira u la k'a fɔ k'u hakili latigɛ i ko ŋɔmiyirala mɔden kuma fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ fɔ u cɛ sirilen don fɛn min fɛ u ka baara ye fɛn min ye u k'u ɲɛsin o fɔ jamanadenw jigi bɛ min kan o ye o de ye wa i k'a dɔn a kɛnɛ kan'a na min ye k'a dɔn bɛɛ ni balimaya ani tɛgɛ di ɲɔgɔnma min bɛ an ka sɔrɔdasi kuluw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a da kɛnɛ kan wa minisiri y'a jira k'a fɔ u k'u hakili latigɛ koyi k'a daminɛ jamana faamaw la ɲɛmaaba jamanakuntigi fɔ ka se olu ma u fɛn o fɛn ka hakilina ye min ye bi Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni jugu b'a fɛ an ka to a kɔnɔ u bɛna Mali sama ka bɔ o de kɔnɔ wa o baaraw de bɛ sen na min ye Umaru Jara yɛrɛ ko nin hakilina min bɛ yen ni u y'a kanu k'u y'a jira jɛmaana de k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ politiki baara la jamana marali la ani mugu ni kisɛ bɛ olu minnu bolo ka jugu wulukolonguɛ ko u bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye kelen ye wa i k'a dɔn hali kalan ni wagasi kigeru o t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn u b'o baara min na k'o de bɛ to sonna fɔ ka min kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ maa minnu bɛ n'olu b'a la k'a jira ko kɛrɛw bɛ sanfɛ k'u k'u hakili latigɛ ko la situation est sous contrôle.